Saka iki jija leçon ta fere Awɔ. I jija y'a mɛn Awɔ n y'a leçon. I ka baki sɔrɔ ɲina y'a mɛn Ala ka baki nɔgɔya I ni ɲɔgɔnna bɛɛ lajɛlen Ba vraiment wallahi Ala y'i da kabi Ala ka n'i da ne ma deli ka muso ye mun cɛ ka e bɔ Vraiment merci ne ko ne bɛ se ka e ɲininka est-ce que e furulen don e ma furu Saka e bila kɔrɔ Saka e sera muso furu ye depuis ni Saka ye musomanninw b'a ko kiti karita la ko ezesigi wa ezesigi depuis ni Saka y'o la n y'a dɔn Saka tɛna don da la Ne somɔgɔw bɛ ka kuma bɛɛ da ne kan ne bɛ si e bolo fɛn bɛɛ Musa ni tɛ ne furu ta fana ka ne labila E hakili la furu ye dabarani de ye wa ne de m'a f'i ye n ko n b'i furu wa kabini ne ye e ye ne jara ka e la nin y'a tile 2 ye ne bɛ ka e hakili dɔrɔn de bɛ ne hakili wa foyi tɛ ne kun k'a ye furu dɔrɔn ne ye ba sɔrɔ